lahalaya min na sisan bɛɛ b'a dɔn aw b'a dɔn jamana ka ji ni adamaden ta bɛɛ kelen don dɔ ka di don dɔ ka gɛlɛn don dɔ fana ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ san damadɔ bɔ depuis que Mali ni AES jamana Burkina ni Niger an y'an yɛrɛ ta k'a fɔ k'an t'an yɛrɛ ɲɔngiri mɔgɔ si donc ko caman o bɛ jamana caman ani mɔgɔ caman ka nafaw bali parce que mɔgɔ dɔ bɛ olu bɛ bali bolo o de la olu ka nafa b'o de la ka jamana tɔ exploiter o hukumu kɔnɔ Mali y'a ta ka dɔ a ka dugu jukɔrɔfɛnw ka caman fara a niyɔrɔ kan olu la parce que dugu jukɔrɔfɛnw tun bɛ bɔ Mali yɛrɛ tun tɛ foyi sɔrɔ a la donc an ye o décision ta Mali ye décision fana ta k'a yɛrɛ lakana ani jamanaw min bɛ baara kɛ k'olu fana choisi parce que jamanaw min tun bɛ yan an tun b'u sugandi o tun b'anw kunna yan de n'u ko k'an ka taa yɔrɔ min na an bɛ taa yen n'u ko k'an ka kɛlɛkɛminɛn min sɔrɔ an b'o sɔrɔ n'u ko k'an tɛ min sɔrɔ an b'a ko fana sɔrɔ hali ni wari b'an bolo k'a san tɛ se donc an y'an foli ka bɔ o de la an bɛ k'o de juru sara ta jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ ko nin kɛlɛ a mɛnna a y'a fɔ ko nin kɛlɛ an b'a kɛlɛ an b'o kɛlɛ de la ta parce que n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta mɔgɔ min t'a fɛ k'i yɛrɛ ta a bɛ kɛlɛ dɛ o kɛlɛ de bɛ sen na o kɛlɛ sugu ninnu ko fɔlɔfɔlɔ u yɛrɛ tun bɛ na ka kɛlɛ kɛ ka farafinna mara sisan o t'o kɛ bilen u bɛ farafinw ni mɔgɔ dɔ de sɔrɔ olu bila baara la u bɛ dɔw kɛ jihadiste ye ka dɔw kɛ opposant ye ka dɔw kɛ rebelle ye donc olu de bɛna ni u ka préoccupation ye bon mɔgɔw bɛ ka fili kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɛ ka ko dɔw ɲagami min tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ dɔw kɔnɔ ko i ni mɔgɔ sugu dɔ bɛ jɛ ka démocratie sigi Mali la k'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ démocratie yɛrɛ fɛ kosɛbɛ olu yɛrɛ démocratie yɛrɛ t'olu ka ko la bon o ye mɔgɔw kɔnɔ gan kosɛbɛ bon n b'a fɛ ka min fɔ aw ye ka perepere latigɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ani premier ministre ani gouvernement bɛɛ jɔlen don pour que ka stabilité lase mɔgɔ ma min kɛra a kɛra a banna donc jamana gouvernement ye décision bɛɛ ta armée ye disposition bɛɛ ta pour que ka jamana lakana ka aw lakana k'a fɔ aw k'aw kɔlɔsi mais aw ka baara kɛ ka ɲɛ aw kana siran aw kana hami a y'aw kɔlɔsi parce que ni jugu ka jugu ni jugu sugu bɛɛ ye jugu min b'i yɛrɛ ka du kɔnɔ o ka jugu n'a bɛɛ ye parce que i t'ale dɔn a tɛ ko ninnu bɛ se jamana la dɛ mais jamana t'o dɔn de parce que sufɛ dɔw ye tile fɛ dɔw ye saga ye sufɛ o bɛ kɛ wara ye donc o de y'a ko gɛlɛya donc ni jugu ka jugu ni fɛn bɛɛ ye jugu min b'i yɛrɛ senkɔrɔ o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye nin jugu sugu min bɛ an yɛrɛ senkɔrɔ yan donc il faut que aw ka jate minɛ aw ka kɔlɔsi mais aw kana siran parce que armée ni force de défense et de sécurité décision bɛɛ ta gouvernement ka yamaruya tɔgɔ la ani président de la transition ka yamaruya la pour que ka jamana lakana disposition talen don an yɛrɛ ɲɛ b'a la aw ɲɛ b'a la sanfɛ aw ɲɛ b'a la duguma aw ɲɛ b'a la fan bɛɛ fɛ bon waliya min kɛra le 25 avril n'i y'a jate minɛ a organisation a sophistication ka ta Kati fo Senu fo Sevare fo Gawo fo Kidal hali jamana dɔw tɛ se ka kɛ hali a niveau de complexité ni sophistication hali jamana dɔw tɛ se ka kɛ ka na dɔrɔn ka attaque kɛ ta ka coordonner a daminɛna heure kelen ka tila k'a laban heure kelen na c'est trop sophistiqué et c'est trop organisé donc o bɛ mɔgɔ sɔn hakili la k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu dɔrɔn tɛ fɛn wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ mais n'Ala sɔnna ma a bɛ dɔn a chinois don fana donc vraiment aw ka communication fana kɛ aw ka kunnafoni ɲuman lase mɔgɔw ma kunnafoni minnu bɛ bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni min b'a to hadamadenw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que dabali bɛ tigɛlen don pour que maliyɛnw ka fara tuma dɔ la u bɛ siya ko don a la tuma dɔ la u bɛ diinɛ ko don a la tuma dɔ la u bɛ option politique yɛrɛ don a la donc aw de kan ka a lase jama ma surtout radio de proximité ani presse communautaire
vraiment an hakili b'aw la kosɛbɛ k'a fɔ ko aw de bɛ se k'an dɛmɛ nin yɔrɔ in na ka mɔgɔw hakili lasigi nin bɛ kɛ jamana bɛɛ la jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen depuis kɛlɛ o bɛ kɛlɛ la nin cogo la donc n'ala sɔnna ma fana an ka armée n'an ka force de défense de sécurité u bɛ nin ɲɛnabɔ a bɛ ban aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tellement mɔgɔ ninnu dɔw dɛsɛra u bɛ taa kariw de jeni u bɛ moto sira la ka taa mɔgɔw ka kariw jeni i bɛ kari bɔ i ni kari bɛ bɛn ou bien citerne carburant de b'a la ni chauffeur fila ou bien musow ni mɔgɔw bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka n'u ka fɛnw feere i b'u lajɔ k'u ka mobili jeni o tɛ kɛlɛ ye kolo u y'a kɛ à 40 km de Segu mais n ko kan bɛ Segu pourquoi ma taa Sarasogo ka attaquer pourquoi u bɛ kariw attaquer sirada la k'u jeni ka mɔgɔw ka nafolo jɔ fu silamɛya yɛrɛ la o tɛ yen mɔgɔw ka nafolo tɛ se ka tiɲɛ mɔgɔw ɲɛ tɛ se ka bɔ ten donc an bɛ min fɔ aw ye aw ka janto yɛrɛ la mais aw kana siran aw kana jɔrɔ aw ka collaborer fana n'aw ye kunnafoni fɛn fɛn ye n'aw ye fɛn fɛn ye aw ka a lase fanga ma aw k'a lase fanga ma parce que jamana in kɔnɔ fɛn caman bɛ fɔ surtout rébellion ko kuma la faut que n ka n da don o la kosɛbɛ rébellion min kɛra 63 ani min kɛra 90 olu faamuyara gouvernement ye décision ta k'olu ɲɛnabɔ c'est vrai que erreur ni faute caman kɛra mais bi na rébellion kun ka tɔtɔ parce que jamana bɛɛ administré don par des communes et des régions communes ninnu fana fangasigi tɛ yen dɛ conseil des municipaux minnu bɛ yen ils sont élus par les populations gouvernement fana ye pouvoir caman délégué ka miliyari caman di fana pour que k'o délégué u ka se k'u ka baara kɛ donc nord o centre o sud o a bɛɛ administré par les populations elles-mêmes wa Mali ka décentralisation a ɲɔgɔn tɛ yen parce que Mali ka décentralisation commune ninnu mɔgɔw yɛrɛ de y'u sigi k'a fɔ ko an ka commune bɛɛ ka taa a bɛ daminɛ a laban ye nin a tɔgɔ ye nin donc Mali décentralisation c'est inclusif c'est participatif en 2023 gouvernement yɛrɛ ye 72 communes de créer ka région temps opérationnalisé gouvernement transition en 2023 donc on peut rien dire de ça mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko démocratie tɛ yan mais n'i ye radio kɛnɛma radio min lamɛn c'est comme si démocratie tɛ yan c'est comme si pays yɛrɛ tɛ ka kuma k'a sɔrɔ accord tun bɛ yen mɔgɔw minnu bɛ banbaganciya la sisan olu dɔw tun bɛ gouvernement la dɔw b'a la hali sisan u bɛ armée fana na minnu sɔnna ka na u bɛ armée la u bɛ yan a dɔw ye officier ye bon kelen fana bɛ yen n'a fɔra ko kuma o kuma ni mankanni dɔ kɛra dɔrɔn dɔw bɛ marifa ta k'a fɔ ko n bɛ bɔ Mali la on peut pas refaire la carte du monde chaque matin o tɛ se ka kɛ o je sais pas bamananw bɛ filaw de b'a fɔ ko Hamadi jo tɛ kɛlɛ caman na ko mais ko a mɛ wɛrɛ cogo mɔ donc c'est ça ni que s'il y a des problèmes économiques s'il y a des problèmes de gouvernance a ye n'an k'an yɛrɛ bɔ mais kasi k'a fɔ ten k'a bɛ jamana tila on peut pas refaire la carte du monde jamana jumɛn bɛ yen ni problème tɛ jamana min na o tɛ yen chômage bɛ Europe hausse de vie bɛ en Asie et en Amérique jamana bɛɛ la problème bɛ yen gɛlɛya bɛ fan bɛɛ mais n'a fɔra ni gɛlɛya min kɛra dɔw fɛ k'i bila kɛrɛfɛ bon ko wɛrɛ fana bɛ yen fo ka ko jɔ fara a kan nord mɔgɔw minnu bɛ ka kuma ko nord ni sud tɛ kelen ko nord ni sud bɛ bɔ ɲɔgɔn kan nord notable a notable c'est-à-dire que a mɔgɔbaw a tila bɛɛ a bɛɛ bɛ yan n'a bɔra mɔgɔ kelen na dɔrɔn a bɛɛ bɛ yan ni min t'a ka commune na o b'a ka région la ou bien o bɛ Bamakɔ yan o ye kelen ye filanan la sécurité au nord a tila bɛɛ tun assurée de par les gens du nord y'a faamu les conseils municipaux du nord fana ani centre ani sud a bɛɛ ye mɔgɔw de b'u sugandi k'u ta mais on peut pas dire que i b'i wuli ten nɔ k'a fɔ k'i ye les populations représentants ye parce que marifaw b'i bolo o tɛ se ka kɛ o tous les élus la plupart des élus du nord o bɛɛ bɛ yen ni min tɛ yen a bɛ Bamakɔ yan donc il y a pas de problème par rapport à ça donc a ye o fɛn ninnu expliquer kosɛbɛ a y'a expliquer mɔgɔw ye dɔw bɛ CNT la dɔw bɛ gouvernement la dɔw bɛ forces armées de sécurité la u bɛ ka baara kɛ dɔw sara hali o don i tɛ attaquer yɔrɔ si ni nord mɔgɔ dɔ ma sa la ni armée ka côté la donc a b'o fɛn ninnu labɔ k'o jira mɔgɔw la parce que mɔgɔw
dabali mun tigɛlen don pour que k'an ka jamana nin cɛ a fɛɛrɛ ka bon kojugu. Voilà, donc c'est ne bɛ min fɔ aw ye communication fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que kɛlɛ in bɛ ka kɛ ni wo ni kisɛ o kɛlɛ de bɛ ka kɛ ni communication fana ye. Donc olu ka porte-parole olu ka communicant olu b'a la aw fana b'a la mais a da kana t'aw la dɛ a da kana t'aw la dɛ parce que aw ta ye peuple de ye faut que aw ka peuple sensibiliser olu bɛ ka communauté internationale sensibiliser wa u bɛ ka an ka peuple fana sensibiliser u bɛ ka kuma an ka kanw na yan k'a sɔrɔ u mago t'an ka kan na u mago t'an na mais u bɛ ka kuma an ka kanw na yan pour que k'an ka peuple fana sensibiliser o y'an ka politique mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu ni banbagatiw bila ɲɔgɔn na o ni jihadistes bila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ k'u ka jamana kɛlɛ e politique mɔgɔ min bila jihadiste fɛ k'e bɛna jamana olu bɛna e hakili la Al-Qaïda de bɛna pouvoir ta ka tila k'a f'i ye viens on va faire la démocratie non ça c'est des rêves donc vraiment n bɛ min fɔ aw ye aw jija aw bɛ min na a ka ɲi a ye dɔ fara a kan vraiment n b'aw fo kosɛbɛ n b'aw waleɲuman dɔn gouvernement tɔgɔ la aw ka baara ka ɲi il faut que maliyɛnw ka to ɲɔgɔn kan parce que ni différence ni problème kɛra maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a man ɲi jamana ma. a bɛ mɔgɔw b'a fɔ yan ko presse internationale nin fɔ u bɛ ka an kɛlɛ u bɛ ka an kɛlɛ mais o tuma tɛmɛna o presse internationale ni anw de bɛ ɲɔgɔn na ne b'a fɔ n ka da kana to a la a bɛ ɲɔgɔn na de o donc ce n'est plus la peine k'a fɔ ko presse internationale nin kɛ u ye narrative kɛ tan o y'a kɛ olu mana fɛn fɛn kɛ o jo don parce que a fɔra de ko k'an kɛlɛ réunion kɛra jamana dɔ la au plus haut niveau jamana kuntigi yɛrɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw caman ko ka an kɛlɛ à travers les narratifs et nos langues et un langage de proximité a fɔra a bɛ téléw la a réseau bɛ yen mɔgɔ min y'o fɔ k'a bɛ k'i kɛlɛ mais e bɛ tila k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ko a bɛ k'an kɛlɛ a bɛ k'an kɛlɛ non i bɛ sa dɔrɔn donc il faut que aw ka b'o la an ni presse internationale de bɛ ɲɔgɔn na donc a y'aw jija a da kana to a la a y'aw jija bon n bɛ exemple dɔ d'aw ma aw delila ka kɛlɛ min kɛra le 25 ka dugu wɔɔrɔ attaqué aw delila ka presse internationale mɛn k'a fɔ ko an ka armée mɔgɔw gɛn ka bɔ Katia u gɛn ka bɔ Senu u gɛn ka bɔ Sevare u gɛn ka bɔ Rarus u gɛn ka bɔ Hombori u gɛn ka bɔ Gao est ce que u y'a mɛn aw tila k'a mɛn u bɛ t'o fɔ u t'o fɔ min da man d'a la o b'o de fɔ bon ça c'est clair ça c'est un arbitre qui gît dans un camp aw ka baara de ye ka kunnafoni lase ka sɛgɛsɛgɛ k'a lase mais jamana dugu wɔɔrɔ de attaquera jugu gɛnna ka bɔ jugu la aw m'o fɔ u ka nin juguya filanan n b'o fɔ aw ye fɛn min bɛ ka kɛ sisan siradaw la mototigiw bɛ taa ka musow ka minɛnw jeni ka mɔgɔw ka nafolow jeni ka mɔgɔw ka citerne jeni ka mɔgɔw ka bolimafɛnw jeni mais bɛnkanni de don a kan ka condamner o aw delila ka presse internationale ye k'a condamner non on b'a fɔ ko blocus à Bamako mais on est en train de brûler les biens d'autrui des privés qui n'ont rien à voir avec le gouvernement. ka minnu ka sibila kɛ ka se mɔgɔw ma minnu tora gɛlɛya minnu n'u bɛ jamana la kɔnɔ hakili la dayɔrɔ ni kuma nin fɔli ka kan ka tɛmɛ ne kan ni Ala sɔnna a ma ni kuma dɔra o d'a ma o bɛ kuma in lase nin yɔrɔ in fana na a kɛra cakɛɲɔgɔn ye a kɛra maliyɛn fɛn o fɛn ye n'a sɔrɔla a t'a yɛrɛ wolo ka bila jamana min t'a yɛrɛ ka mɔgɔw wɛrɛ an ka y'a deli Ala ka lasigi k'u ye bi ka kɛ ni filanan ka laɲini ni gouvernement ci la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gouvernement mɔgɔ ka na gouvernement presse la gouvernement presse ka wuli bila journaliste ma mɔgɔw i b'a sɛbɛn i b'a fɔ i bɛ taa soso la an ka na yɔrɔ faso ko la premier ministre tɛmɛnen na o kɛra ministre minnu bɔra ka kɔsa in na o kɛra minnu ka information da ye an y'o bisimila madame Ousmane Seck ministre de l'environnement national de la formation professionnelle a fana ni o ka exercice min bɛ kɛ an ye presse wele ka na a kana ka hali f'u ye bi an ka ministre min yɛrɛ bɛ kunnafoni ko kunna a y'a ɲini ko jamana bɛ lahala min na a ka kan
ani kunnafoniya ka sigi a ka ɲɛfɔli u ka faamuyali sɔrɔ a la o ɲɛfɔli o ka ca a ka kɛ anfɔli a ka kɛ kɔnfɛrɛnsi a ka kɛ kɔnfɛrɛnsi a ka kɛ anfɔli d'information et de sensibilisation nin bɛɛ ye kelen nin bɛɛ ye kelen sabu mɔgɔ minnu a ka ca ɲɛna kan ka janto jamana kunnafonidi ko la u n'a cakɛ ɲɔgɔn ka fara hakili kunnaw kan a n'a jɛ ɲɔgɔn ka fara an yɛrɛ ka dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen kan ani journaliste cɛman a musoman a denmisɛnninw maakɔrɔba fɛn fɛn y'i sen ka foli ani basimaya ka se aw wɛrɛ lajɛlen ma hakili kunna sababu Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tche, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Audi Adai, Anyamoroba, Oye Tonton, Amadou Salatouré. Malide, Nuyo, Angabe Telema, Angambolo Dinyoroma, Kanfaso Malibonorola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Manibolaji. Antigi ban faminu kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka maliba in kɔnɔ. Europe Malion Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ lajɛlen ni ne Fatim Jabate Madame Jabate de Mangaye la haute gamme ne y'a fɔ ɲɛna ko n'aw mago bɛ électronique fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ sɔrɔ électro yele de la yele électronique ni tɛmɛna yen nka dɔrɔn i t'a ɲuman sɔrɔ an ka studio complet dira an ma a musique ali sɔgɔmada in na ne ko non ko dada ko dɔ bɔ sɔn na parce que n'a ko ko studio a bafulu min ka dɔgɔ nka a mankan a bɛ kɔbaw ni babaw de tigɛ n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na électronique la yele électronique de y'a da ye Mali ani Mali Afrique bɛɛ ka na n'a y'a ɲuman ɲuman i b'a dafara awɔ ale tɛ kɛ kalo kelen k'a bɛ tiɲɛ dɛ ayi ale ye sanni o tɛ balimakɛw n balimamuso électronique minɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ